Alamisa janvier kalo kile fila san ba fila ani mugan naani an minnu sɔgɔlen Mali kunnafoni na su ani kile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale la Abdoulaye Diop ale bɔla ka communiqué ko o yɛrɛ kɔni jɛnsɛn ka ɲɛsin Algérie jamana ma a yirala k'a fɔ Algérie lasigiden dɔ o yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya dɔ ta ko o ɲɛsin an ka ba Maliba ale jamana ma ka sababuya kɛ wa yira k'a fɔ ko an ka lakana tigilamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka fanga tigilamɔgɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲangini ko o yɛrɛ kɔni ta k'o da an ka jamanaden dɔ kunna ka sababuya kɛ ko fɔɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni tɛ ka kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka olu jateminɛ ko olu yɛrɛ kɔni kɛ banbagaciw ye ko k'a sɔrɔ ko olu yɛrɛ kɔni jamanadenw ye ko u ka kumaw de bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o hukumu de kɔnɔna na fɛn min ye Abdoulaye Diop ye ni ale ye an ka ba Maliba ale kɔkan ko ministre ye a bɔla ka communiqué ko o yɛrɛ kɔni ɲɛsin Algérie jamana ma a y'a yira k'a fɔ Algérie jamana a yɛrɛ kɔni ka kan ka a da o yɛrɛ kɔni bɔ an ka ba Maliba ale kunnafoniw olu yɛrɛ kɔni na. Alisa an bɛ to an ka lakana tigilamɔgɔw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye douane directeur général ye ale bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bila ka sababuya kɛ san o san u yɛrɛ kɔni bɛ bila baara la baara min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni nafolo hakɛya dɔ bɛ yen nɔ u kan ka nafolo hakɛya min dɔn a yirala k'a fɔ ɲinɛ san yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni sera ka nafolo kofɔta min fɔra u ɲɛna u sera k'o don fo ka tɛmɛ o yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni kɛra foli bila min yɛrɛ kɔni kɛra nisɔndiyaba o yɛrɛ kɔni ye nin baaramɔgɔ ninnu ma u ka ɲɛma o yɛrɛ kɔni tilala tuguni ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin ma u ka wuli ka jɔ la. A yirala k'a fɔ san 2023 ka don san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka ba Maliba ye ale yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔkɔba kɛ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ an ka ba Maliba ale kɛla jamana fɔlɔ ye farafinna jamanaw na min yɛrɛ kɔni ni ale sera ka ɲɛ sɔrɔ kotɔn ko ni an bɛ ale wele ko kɔrimugu o baaraw la a yirala k'a fɔ kabi san 2019 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Bɛnɛ jamana ye ale yɛrɛ kɔni kun ye nin jɔyɔrɔ in minɛ an ka ba Maliba la ka sababuya kɛ olu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka ɲɛ sɔrɔ kɔrimugu ale yɛrɛ kɔni baara la kosɛbɛ nka a yirala k'a fɔ ni san damadɔ in na k'a daminɛ san 2023 la ka don san 2024 na an ka ba Maliba a yɛrɛ kɔni sera ka a jɔyɔrɔ sɔrɔ. Sangani an ka faba kunnafoniya kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Kurufina Nord a yirala k'a fɔ yen nɔ commissariat de police olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔba o yɛrɛ kɔni kɛ décembre kalo tile 30 la ka taa don décembre kalo tile 31 na wa a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni kunnafoniyala ka tila k'u ladɔnniya n'u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa jateminɛw yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔta in na a yirala k'a fɔ sigida in yɛrɛ kɔni bɛ Bajanbugu ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni ye sigana o yɛrɛ kɔni kɛ so dɔ la so kofɔta in kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn caman ye ko o yɛrɛ kɔni tun bɛ nin so kofɔta in kɔnɔ o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ décembre kalo tile 31 su u yɛrɛ kɔni bɔla ka u kun da nin sigida kofɔta in yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni tala nin so kofɔta in kɔnɔ ni u yɛrɛ kɔni tala a sɔrɔ bolimafɛn caman o yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ i n'a fɔ bolimafɛn min yɛrɛ kɔni hakɛya bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ fɔ 24 ɲɔgɔn kɔ la bolimafɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni ma de dɔn ye fɔlɔ wa a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye moto TVC ni an bɛ ale wele ko Telimani o yɛrɛ kɔni den tan sɔrɔla a kɔnɔna na Jakarta ale den 19 o yɛrɛ kɔni sɔrɔla a kɔnɔna na u ka mɔbili min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Hyundai u y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ fɛnɛ kelen sɔrɔla a kɔnɔna na ani Mercedes 690 ko o yɛrɛ fɛnɛ kelen sɔrɔla a kɔnɔna na kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla Turamakan communication yɔrɔ a yɛrɛ kɔni bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka lakana tigilamɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kurufina ale commissariat de police maaw ma u ka nin wuli ka jɔ in na. An bɛ taa direkaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Koyirataw a yirala k'a fɔ tarata don décembre kalo tile 31 san 2024 kɔnɔna na ko baton dɔ o yɛrɛ kɔni bɔla ka dafiri ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to maa 5 o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na a yirala k'a fɔ ni maa 5 yɛrɛ kɔni na muso 7 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni kun b'a la fɛn min yɛrɛ kɔni u bololafɛnw u y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni caman tiɲɛna a yirala k'a fɔ ni baton kofɔta in ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bɔ dire ka a kundahara se ale yɛrɛ kɔni kan minnu bɔnɛna u ni na an bɛ Ala deli Ala ka bada nɛɛma d'u ma kan an yɛrɛ ɲɛ kan ta dun kɔnɔ.
Association culturelle Jani olu ka baara bɛnnen no cinéma o yɛrɛ kɔni baaraw ma. A yirala k'a fɔ olu bɔla ka tile damadɔ formation o yɛrɛ kɔni boloda an ka faba kɔnɔna na ka ɲɛsin lycée écoledenw ma bibliothèque nationale la. A yirala k'a fɔ nin tile damadɔ formation o yɛrɛ kɔni tun bɛ ka boli kɛ kun min kan o de fɛn min yɛrɛ kɔni réalisation et scénarisation. A yirala k'a fɔ nin formation yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ walasa ka écoledenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la lycéen ko olu yɛrɛ kɔni bila compétition na an ka faba ale kɔnɔna na. Formation a yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to écoleden ninnu u yɛrɛ kɔni foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin école karamɔgɔ ale yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni nana ka na kalan o yɛrɛ kɔni k'u kun ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye formateur ale yɛrɛ kɔni ani fɛn min yɛrɛ kɔni formation ale yɛrɛ kɔni président Amadi Jalo u bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin ma ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ a ka dɔgɔ an ka jamana kɔnɔna na i ka ni formation sugu ale yɛrɛ kɔni sɔrɔ fu ale ni falaki la u bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin a ma a ka wulikajɔ la. Ka kunnafoniya kuncɛ an bɛ taa Amérique a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye tenitigi kɔrɔ dɔ ye Amérique ale ye jamana kɔnɔna na ni ale si sanga bɛ taa san 42 ɲɔgɔn kɔ la ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka mobili ko o yɛrɛ kɔni funu ka don buna adamadenw o yɛrɛ kɔni tula min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to a yirala k'a fɔ maa 15 ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na. A yirala k'a fɔ u ka lakana tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni wulila ka na wulikajɔw yɛrɛ kɔni kɛ wulikajɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ marifaciw yɛrɛ kɔni yela la min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ marifa o yɛrɛ kɔni ye nin cɛlaka in sɔrɔ min bɔla ka nin dantɛmɛ wale kɛ. Ne tun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen san kura ale yɛrɛ kɔni daminɛna an bɛ ala deli ala k'a kɛ hɛrɛ san ye k'a kɛ nisɔndiya san ye k'an kisi gɛrɛgɛrɛw bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma an bɛ yafama deli k'o kɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka sababuya kɛ kuma ale ma nɔgɔn.